ambe juma do ala jo kalo kile mugan fila samba fila ni mugan fila malati fila ni mabla den folulu aba fa office mila anga kuna foni tema jem kan kenanga bi ke lamba mbulu ko do moto dore ina fa kunugo aya fa nyana chugum na le kaf awas ko ni feti kon kunkera kunugo Maroc capital konna la ni o yarabaye o konna la mogom kon sera ka ke le meilleur footballeur africain o koni taraka ke Sadio Mané na le koni sénégalais ale koni me jouer sénégali koni joueur koni fait na be fo mako le Lion ale be jate attaquant koni fait o yoro la no Sadio Mané ale koni koni kela ni ballon d'or koni takabagay ni o de ka yela ka foko c'est lui le meilleur joueur africain ni attaque flana le koni Sadio Mané koni be ka ballon d'or konta Barça 2020 koni fanatala Sadio Mané ne koni sera ka ke o fana tabagay o koni la kele kunte Barça uma saba koni to ko melisile na foki baro temenuna aya fo nyana chugumina ale Sadio Mané tumbala Edouard Mendy tumbala ka fara Mohamed Salah ka ngokon la Sadio Mané de koni sera ka ke le meilleur joueur africain koni kawla ka fo ko ni ma saba min bere jelin kon tume keneka nga Sadio Mané de koni sera ka ke ballon d'or koni tabaye ma saba nun koni tera wa o saba be jelin jelin koni tum to tume lisi koni sanfela la kibala munu tumba mbolo ka da ma bi o ni ama fo o kambe anyo tuma